Ne ko I Fatuma I ye dumuni kɛ ya? Awɔ n ye dumuni kɛ. I fara? N fara. I sera k'a dun kɔni? N ye n ka dun. Komi yan dumuni yen dumuni tɛ kelen ye dɛ. An bɛ se k'a bɛɛ dun. Ne ko I ka furaw ta. Awɔ n ye furaw ta. Ma I ka furaw ta? N y'a ta yɛrɛ de. Ne nana ni fura min ye I y'a bɛɛ ta? N y'a bɛɛ ta. Awɔ. N Fatuma I kelen pe dɔrɔn de bɛ ne bolo. N y'i wele ka na de. Baasi tɛ. I b'a dɔn ne kɔrɔla. N tɛ se ka baara foyi kɛ. Ko dɔ kuma sera dɛ. Min ye muso furu ye. A dun b'i bolo cogo di? Dɔ b'i bolo wa ou bien? Ne ba, fɛn tɛ n bolo. C'est vrai muso furu kuma sera. Mais ne fana y'a laɲini e fɛ. I komi ne tɛ dugu nin kɛcogo dɔn. Ne bɔra a mɛnna. I yɛrɛ k'a lajɛ. N'i ye min sɔrɔ ka di ne ma. Ne b'e de kɔ. O ka nɔgɔn. N ye dɔ ye. O ladamunen don. N bɛna o ɲini k'a d'i ma ni Ala sɔnna. N'i y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ. O tɛ baasi ye. Komi kɔrɔlen e ni bɛnkɛ kuma na ka kɔrɔ. An bɛ kɛ I ka nali le makɔnɔ. Tile 2 in na dɔrɔn an b'a wele. U bɛna musoko nin lateliya dɔɔnin. Walasa a ka se ka ladon. Ma, o tɛ baasi ye o. N'a y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ. Ne bi. Tiɲɛ don mɔgɔ kan ka to I kɔrɔ yan. Walasa k'i dɛmɛ I ka baara ni fɛnw na. E yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na nin e kɔrɔlen don. Fo mɔgɔ ka ɲini ka bila I kɔrɔ de. O tɛ problème ye. Ni wari ko don u nana ni wari dɔ ye. An b'a ko teliya. N'a y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ ne b'aw kɔ. Ne tɛ se ka bɔ o kɔ. I bɛ dumuni ta ka di yan. N ka dumuni kɛ. Fatuma ye n bonya koyi. Ne kun sera fɛn o fɛn min ɲɛ a ma se k'o foyi de kɛ ne ye. A ye ne bonya cogo min na. Ala k'a bonya ten. Ala ka sankɔrɔta. Nin diyara ne ye sa. Basali. Basali. Basali mun bɛ la? Est-ce que I bɛ mun miiri la tantôt? Comme I tɛ ka kuma ne fɛ, I bɛ kasi la I yɛrɛ ma. Ne bɛ taa, n'i tilala kasi la, ne bɛ na wa? Ne kamana fana ko dan ye koyi, mɔgɔw ka sigi I yɛrɛ ma ten to ka kasi.
Ndanga wuli ta fam. Amagile siga fam. Ne daga wuli k'i sigi ten ka kasi a yɛrɛ ma ne mana ni ne gansan ye mais nin ko mana kɛ togo o togo ne bɛ tila ka segin ka na nin ɲɛɲini nin ma ne kun minɛ diɲɛ kɔnɔ mais n bɛ na. Badara Kalu Abedi ouais ça va alhamdoulilah Basiti wala bashi ko te yɛrɛ don an bɛ Ala tanu tabarikala bamananw ta fɔla ko kuma min bɛ mɔgɔ senna teliya o ka yan ka se k'i dala teliya dɛ o ye tiɲɛ n'i ma fili n'i ma ɲinɛ e tun y'an bila ci dɔ la tile fila nin na o kɛra mais ci nin bɛɛ ɲɛnɛbɔra ka ban a bɛɛ ɲɛnabɔra a bɛɛ ɲɛnɛbɔra ka ban alhamdulilahi rabbil alamina woro bɔra furusiri kɛla a tɔ dɔrɔn muso ka ladon a bɛɛ ɲɛnabɔra a bɛɛ ɲɛnɛbɔra an tun ye problème dɔw tun an sɔrɔ sa mais Ala ni mɔgɔ ɲumanw sababuya la olu bɛɛ ɲɛnɛbɔra tiɲɛ la Kalu i ye n jigi fa teriya la mais fɛn fɛn ɲini i fɛ n y'a bɛɛ bɔ a sira fɛ kosɛbɛ nin muso ko in diyara n ye kosɛbɛ nka Kalu fɛn kelen bɛ yen o bɛ ka n kɔnɔna fili dɛ i ka muso t'a kalama fɔlɔ halisa ale t'a kalama basali t'a kalama dɛ n sirannen de don o ka yɔrɔ la mais a i b'a fɔ ne ka i ka muso a sɔminen don awɔ a sɔmina ne dun ma fɛn fɔ a ye dɛ e ma fɛn fɔ a ye dɛ ne dɔgɔmuso bɔra a kalama o bɔra a kalama a bɛ se ka kɛ o y'i dama sonya ka kuma fɔ a ye mais a tɛ ɲa min kɔ i bɛ jija i b'o de kɛ sinon a bɔra a kalama dɛ e dun bɛ muso ka ko de. non ma chérie sakana i barake ha on va débrouiller no i barake on to ngene war bla kana wa jollam na muso wa bla ko dogo tiɲɛ la musokɔrɔba bɛɛ kɔni b'a dɔn dugu in kɔni a sigi a bɔra a kalama d'accord i ma Kalo ti basi a mana gɛlɛya cogo cogo kɔni a bɛ fɔ a bɛ fɔ ni Ala sɔnna ma ni sera so bi n b'a lasigi n bɛ nin kuma in ɲɛfɔ a ye kosɛbɛ bari a mana gɛlɛya cogo cogo ni muso ma don sini a bɛ don sini kɛnɛ a bɛ don sini kɛnɛ i y'a faamu donc bi f'i ka ci ja f'i gɛlɛya cogo bɛɛ la ka ci f'a ɲɛna bi ni Ala sɔnna a k'i sigi a kan quoi inchallah bon o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen e ka muso ni ka ko ka nɔgɔn cogoya min na mais a dun filɛ n'a ye ko kelen min minɛ o bɔ ka bɔ a bolo dɛ i ka fa n'i b'a fa i ka fa ɲɛnɛ bonya kɔnɔ hakili sigi kɔnɔ a b'a faamuya ni faamuya cogo min ye parce que muso si tɛ fɛ a ka dafa dafa man di muso si ye mais ne kɔni tɛ fɛ i ka kɛlɛ n tɛ fɛ i ka mankan wuli hali n'ale dusu bɔra i b'a fɔ i b'a fɔ ne ɲɛna cogoya min na a ka kɔrɔ mɔgɔ tɛ dusu bila la hakili ɲɛ i k'i jija n'ale dusu bɔra i ta kana bɔ quoi a b'a faamuya cogo cogo la i b'a fɔ n'o ɲɛ ye o tun bɛ diya ne ye kosɛbɛ. Kalo tɛ basi ye n'Ala sɔnna ma n bɛ kuma fɔ tugun n b'a jate minɛ walasa an kana tigɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ bari muso fila ko kuma man ni muso fɔlɔ si ye a mana gɛlɛya cogo cogo an kɔni b'a ɲɛfɔ tiɲɛ la nin diyara n ye kojugu nin diyara n ye i bɛ sira di ma n bɛ taa voilà teliman dɔ la o de tun ye wele ko ye inchallah sini ni ma ɲɛ sini kɛnɛ i bɛ ɲɛ i tɛ basi ye furu boloma ka
tɔgɔlen ka yɔrɔ donc n'o kɛ an ka ɲɔgɔn wula fɛ ni jaabi min bɔra o la n bɛ to raconte inchallah d'accord an b'a kɛ ten voilà an b'a kɛ ten merci ala ka yɛrɛ fɔ quoi amina arabi kana di musokɔrɔba ma sinon se foyi de t'a ye f'u bɛ nakɔ baara ni minnu kɛ hali ni wari bilala ka n'a ma u tɛ sɔn ka olu fɛn kɛ parce que u hinɛ tɛ don n'u yɛrɛ la non tiɲɛ yɛrɛ la i na baara kɛ walahi sinon a yɛrɛ fɔ yɛrɛ non tiɲɛ na a kɛra fɔ an tɔnɔ walahi musokɔrɔba yɛrɛ de wele bila n ma ko n ka na kosɛbɛ ale yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na a dɛsɛlen don mɔgɔ t'a kɔrɔ ko n ka na an yɛrɛ ye muso dɔ maminɛ ye kabini o diyan n yɛrɛ nakun ye musoko in ye a ye kuma in fɔ n ye a diyara n ye diyara n yɛrɛ n bɛna to yan n ɲɛ n'ale yɛrɛ ye quoi n bɛna to yan n bɛna muso furu ka to musokɔrɔba kɔrɔ yan sisan bon o kɔni i bɛ ka hakilina min ta o ye hakilina ɲuman ye a musokɔrɔba yɛrɛ filɛ nin ye e yɛrɛ b'a dɔn kɔrɔ kɛlen don a se ka foyi kɛ vraiment i nalen min filɛ nin ye hakilina min bila o ye hakilina ɲumanba de ka muso furu k'o bila musokɔrɔba kɔrɔ donc ani i bɛ to ka taa ka na mun kɛ dɔ ka fara o kan a sinon musokɔrɔba in a sɛgɛnna dɛ ni mɔgɔ t'a kɔrɔ mɔgɔ de t'a kɔrɔ yan k'a ladon donc i b'a dɔn mɔgɔkɔrɔba ninnu ka ko n'a sera yɔrɔ dɔ kɔnɔna ni mɔgɔ t'u kɔrɔ k'u ladon a ma nɔgɔn quoi y'a ye tiɲɛna i ye hakilina ɲumanba yɛrɛ de ta o ye bon i nali fana ɲɛna kojugu non et puis yɛrɛ surtout i bɛ ka baara minnu kɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ baara la dɛ walahi problème t'a la ok problème t'a i ko min bɔra yan sisan i tɛ ka tigɛ yɔrɔ la n b'i sɔrɔ yen bon ala sɔnna ok baasi t'a la ok Baya OKTV karamɔgɔkɛ kelen pe aw minnu bɛ yen ni haju gɛlɛn de bɛ aw la o kɛra haju fan o fan ye dekun fan o fan n'o de bɛ aw de la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan cɛ ani muso farafin ni farajɛw bɛɛ lajɛlen haju fɛn fɛn de bɛ yen ko adamaden de bɛ da ni a ye k'a ma se ka dilan aw ye écran dugumana lajɛ aw ka karamɔgɔkɛ ka numéro ta n bɛ filɛli kɛ ka aw bilasira adamaden mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ lajɛlen mago dilan mais i seko ye min ye n'i y'o kɛ a ka ca ala fɛ nimisa tɛ o kɔfɛ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ jago de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ cɛ ɲini de la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ muso ɲini de la furu sira kan dusukasi bɛ aw minnu na furuso kɔnɔ cɛ b'o la muso b'o la aw minnu bɛ yen aw bɛ fɛ aw ka jago ka yiriwa aw bɛ fɛ aw ka papiye ko de balalen don a ma se ka ɲɛ sɔrɔ aw minnu bɛ yen aw bɛ bagan mara de la baganw ka jidi alihamdulilayi o dalilu o ɲuman o b'an bolo aw minnu bɛ yen n'aw bɛ fɛ ka sɛnɛ de kɛ ka masaya sɔrɔ sɛnɛfɛnko la san mana yɛlɛma i ka ɲaga i ka sɛnɛ sɔrɔ la cikɛ sɔrɔ la ala barika la o dalilu o ɲuman o bɛ n bolo ni haju bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la k'a daminɛ bana gɛlɛn bɛ mɔgɔ minnu na jinɛ bana fara mɔgɔ bana kan ani ala bana dabari banaw bɛɛ lajɛlen n'o degun bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan aw ye écran dugumana lajɛ aw k'aw ka karamɔgɔkɛ wele an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ ni ala ka jɛ ye ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma Baya OKTV a kanuba cɛman n'a musoman ani ne yɛrɛ Segu kanuba a cɛman n'a musoman ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu